mɔgɔ ye cogo bɛɛ I ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga kan Falilu Couture chez Chame frère bɛ aw ka bilala ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilu boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔraw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulɔn sanbara parfum machetu wuslɔn ani masiri sugu wɛrɛw dit à fond le débat du soir interactif. Juliba Jabrani Flavor Malikono ani Maliko kana awunu fene sogolunu sangani na angaro so siraw bela jeli ani nga bolo siraw ami yaw fo ka wali mono ka fo na ko aw danga na kana beni aw ka jamunga mandi ango mako di a fo le débat interactif du soir jamunga moni ambasige aw ye yalla sa nga siga baruke dale falembro ka beni jamana la hala yaw bela jeli bi trata dum madoni wakati na ko ba dobe dugu kono mu aywa dugunenti machila no butalike Coupe d'Afrique des Nations gan ni utakala jobe ga ke Côte d'Ivoire ka finu sangani na anga samanta sego ulu kunani aywa Burkina Chedo ngoni mbeka ko da nyogona ni sangani na an sona nga dokuma so kono anye premier mi-temps ngon suivi ambaye ka foko Mali ka kele Burkina ka kanangolo yala ni sangani na la halaw be chugo jume awre yorola aw nyembe machi tola chugo jume abina bulu chugo jume kan yala yelema jume kan do anga de ni karamo ka baral nu talike Eric Shiku Serkan awra nyambe malika tanyala chugo jume competition ngono ni bela jele na ke kuma yi anase ka mon wala ka se ka nyogom blasrani aye ka beni aywa bi donyi no bena trata don janvier kalo kule bisaba samba fla ani mwa ani nani ka bela jele fu ni nga bela jele wal mando malikono ani maliko kan ina fo awa kalama chugam na jamnga mistigi en fait tenen trata alamsa ani juma ne ka kanya tan shigin sanganya bidru nyona bunyongo anu daw awma anga sika dala fale baroke ka beni jamana la hayaw bela jele bi anyu de fo Mali ani Burkina Faso ulu kono ko dal mi nyona ni wakati na malika kele Burkina ka kanangulo sone anga do si jokono antara ji mi ukan du talike mitan kono la ni sangani na ambado aywa ni mafli deuxième mi-temps koni besina ni wakati na yala aw nyame ko tatugula tugudin ambaye ka foko Mali koni kelendo o alhamdulillah rabbil alamin ko be kata tugulati yala awere nyame ko labana tugudme awere fe abina wala ya tugudme na abina ban tugudme aywa akwai réaction amago o de lawla dayna ka beni Mali ani Burkina ye ya takalaje ni Mali ni Burkina ni mam koni siraka sibaya soro akacha ala fe oni aywa fe metalike jamana mon kelemi ka bela jelen bisimna Coupe d'Afrique ni rekona ni nyata bisabani ko nanay no Côte d'Ivoire oni o tigla mogodi na ben soit Burkina ou Mali ni alaka ni alay sibadi mamma Côte d'Ivoire ni o de beben ambaye ka foko ni kuina Côte d'Ivoire rekoni aywa samado nga sama refena wura sama horo flanche amsika kuma fotinto sabla bela jelen ba do Côte d'Ivoire ka qualification asolla chugam fe amanoya o nata wutan kunu woni aywa ye ko belebele ke ninga aywa ko malika deuxième bi alhamdulillah Mali bi flana kari jola o aywa o kuna fonu sorla ambulo ambi di o ma mun fen biga aname juliba télé radio so bela jelinga ado be sika ke aywa Oustad Doucouré bataki sorla deuxième but pour le Mali lebe ka enflé fo no fo français ko fino amba fo ka wuli ka jona ka tiesri la sanga ani wakati nimbaye donc anna ka bo jimi na dron Mali ci du flana ngondo alhamdulillah ma bisaka fogo ni bi flana bisaka ke sobi Mali ma nu sala ka bi ngoni conserver ka sega panyana make ni nga quart de finale ko ni segret sabla ni bi fla do mamina akacha ala fe aywa ni yele mama do kula tugusila ma nyene yere ko fene parce que bi fene do ni kanokon madola nga aywa ni bi fene soro o ngela fene bisaka ke ko fe kuma folo be anko anula allo allo anula allo anula allo allo anula isu ameta nyefe anake atigla moko kan nga jusalama aywa sika siraso ambu bela jeli funi nga bela jeli wal manon nimbaye ka foku Mali ci du flanan ko ni ke jola o ni sangani na mbado ni deuxième but mba permettre aywa kasika enre ko ni ka anga qualification assurée ni galeya bama do ko tatugula mais mabise ka fofene ka foko ni ko damne o mais bolontam ngoni ni anyambala Malien ngoni sengoro surtout Burkina fona bika Burkina bobe ka bolontam fene yira akacha ala fe ni ko contrat tanto Mali kon be siba soro Burkina kan
ayiwa mais ma tɛ se ka kɛ ala ye ni k'a dɔn balontan don maaw ka kuma don ko ce n'est pas une science exacte donc ko bɛ se ka falen panko ɲɛtugu ani ɲɛ yɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ ni jateminɛ ko la première mi-temps mun kɔni na kɔni ye mun ye an ma ballon sen ye burkinabɛw kɔrɔ mun bɛ se ka ayiwa u to ko fɔ k'u bɛ se ka maliyɛnw inquiéter an m'o ye mais o n'a ta o ta k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko maliyɛnw fɛnɛ ye occasion caman fɛnɛ sɔrɔ mun k'olu fɛnɛ raté donc matchiw dun bɛ kɛ n'an bɛ taa chaque fois dans la compétition ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ donc ni occasion minnu sɔrɔla a ka kan olu ka se ka concrétiser ka se ka kɛ bi ye sabula ni équipe baw don nin n'a ɲɔgɔnna occasion tɛ se ka sɔrɔ kuma bɛɛ donc n'i ye occasion kelen ni fila minnu sɔrɔ a ka ca ala fɛ fila saba kelen kɔni kan ka se ka concrétiser maa b'a ye k'a fɔ ko mali kɔni ye ayiwa occasion caman sɔrɔ premier mi-temps kɔnɔna la sabula an kɔni sera k'an sigi k'o filɛ mais an ma se ka ayiwa comment dirais-je kɛlɛ jigin so n'an kun ye fila ni saba don depuis ni premier mi-temps na maa bɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko ayiwa gɛlɛyaba tɛna ye a ko la bilen mais an y'o de fɔ fila kɔni bɛ yen nɔ kalangolo mali ka fila burukina ka kanangolo yala maa bɛ se ka fɔ nin sanga nin na kɔni k'a fɔ ko maliyɛnw ye ba belebele kɛ ni ka quart de finale sɛgɛrɛ quart de finale mun ni ala sɔnna ma ani pays hôte dɔ bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire kan ale de bɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen labɛn an n'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale kɔnɔna la ni ko tora nin cogoya in na tantɔ ayiwa aw minnu bɛ k'an filɛ n'aw bɛ ka na mɛn Joliba TV ni Jabaraninso bɛɛ lajɛlen sanfɛ b'a dɔn nin sanga in na maa caman kelen bɛ ka ayiwa radio so ni teleso munumunu k'u bila fɛn bɛ tali kɛ matchiw la hali ni ka sɔrɔ fɛnɛ maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ bɛ k'an lamɛn parce que jamukan in fɛnɛ kanu kama bɛɛ fɛnɛ fɛla tɛ balontanko ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'o de fɔ n ko nɛgɛjuru sira ye 65 ye 65 50 mali ka fila burkina ka kanangolo yala ko bɛna taa cogo jumɛn nin cogo in na tan aw yɛrɛ ka yita ye jumɛn ka bɛn ni mali ni burkina ka ayiwa rencontre ye donc ni ala sera ka n y'o de fɔ nɛgɛjuru sira kofɔlen nɔgɔya aw minnu ye an lajɛ ni ka ayiwa dɔɔni fɔ a ko la ka bɛn ni bidenw yɛrɛ lahalayaw bɛɛ lajɛlen an y'o de fɔ sisan kɔni an b'a ye k'a fɔ ko mali ka fila Côte d'Ivoire ka ayiwa kanangolo fɛn bɛ tali kɛ burkina kan u ka kanangolo ayiwa halisa ka taa ɲɛfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'o de fɔ fɛn bɛ tali kɛ nin sangani na a ko ma nɔgɔn parce que kan in kɔnɔna la gɛlɛyaw bɛ kɛ baaraw kɔnɔna la ka sababuya kɛ maa caman bɛ yen nɔ minnu b'u sɔgɔlen to fɛn bɛ tali kɛ balontan chaînew kan donc mais o n'a ta o ta an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ta tɛ balontanko ye donc minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ k'olu fɛnɛ bɛ k'an filɛ n'u bɛ k'an lamɛn donc an n'olu na dɔɔni masala sabula an y'o de fɔ diɲɛ yɛrɛ ye nin de ye bɛɛ lajɛlen fɛnɛ n'a ka kanufɛn de don donc halisa ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bɛ se ka bilasirali jumɛn kɛ aw ka réaction bɛ se ka kɛ jumɛn à chaud en tout cas on sait que le match se joue actuellement entre le Burkina Faso et le Mali et donc le Mali vient de scorer en tout cas un deuxième but voilà et donc ça fait déjà 2 buts en faveur du Mali contre 0 pour le Burkina Faso. Qu'est-ce que vous pensez justement de cette équipe malienne, surtout l'équipe, le 11 de départ, on peut peut-être en parler, d'Éric Chekouchel, qu'est-ce que vous en pensez? Mais aussi, en tout cas, comment vous trouvez la prestation même de l'équipe malienne, en tout cas, depuis les phases de poule jusqu'à l'heure où nous sommes actuellement. En tout cas, c'est les huitièmes de finale qui se jouent. Et à l'heure où nous sommes, le Mali donc, mène 2-0 voilà, contre le Burkina Faso. Voilà, à l'allure où vont les choses, nous osons penser que, en tout cas, le Mali se dirige tout simplement vers les quarts de finale. Le quart de finale qui va l'opposer au pays hôte, le pays organisateur, à savoir la Côte d'Ivoire. Et ça va être quand même un match bouillant. Parce que Maliens et Ivoiriens, on sait très bien que les matchs entre ces deux pays ont toujours été, en tout cas, des affiches, on va dire, alléchantes. Voilà, les deux pays, ce sont des pays de football. Voilà, même si dans la plupart des rencontres, on a quand même vu la suprématie, justement, de l'équipe ivoirienne. Mais c'est une compétition, ce sont des jeunes qui sont là, ce n'est pas les mêmes mentalités. L'équipe, justement, la tête aussi de l'équipe a changé. L'équipe, le staff technique aussi. Donc, on ose espérer que, en tout cas, si les choses demeurent comme telles, alors nous allons assister justement à une belle affiche entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Et ce serait
justement le quart de finale. D'ores et déjà, nous ne sommes pas à ce niveau. C'est les huitièmes de finale qui se jouent et à l'heure actuelle, c'est le Mali qui joue contre le Burkina Faso. Et les scores, jusqu'à l'heure où nous vous parlons, n'a pas évolué. C'est toujours 2 buts à 0 en faveur du Mali. Voilà. Si vous avez des réactions pour en tout cas cette rencontre qui est en cours actuellement entre Burkinabé et Maliens, voilà, et donc vous pourrez réagir. Voilà, donc sur le 65, 65, 50, 50, voilà, si vous êtes des nôtres pour que nous puissions ensemble échanger par rapport à cette équipe malienne, mais pourquoi pas l'équipe adverse aussi qui est en face, le Burkina Faso. Nous savons très bien que le Burkina aussi a produit, sinon encore de bons footballeurs. Et ce ne serait-ce que voilà, Bertrand ou bien Alain, donc ce sont vraiment des grands joueurs. Des grands joueurs et qui sont là encore. Je pense que Alain doit être toujours, Bertrand, si je ne m'abuse, doit être toujours sur pied. Voilà, pour justement amener ces étalons-là, voilà, parce que c'est comme ça qu'on les appelle, des étalons, voilà, du Burkina Faso. Alors, le score, c'est toujours le même, 2 buts à 0 en faveur du Mali, qui n'a donc pas connu une évolution. Lamine, voilà, et on va donc poursuivre, en tout cas, ce monologue, voilà, sur ce plateau, même si nous aurons préféré quand même qu'il y ait des réactions ça et là, voilà, des auditeurs de Djoliba TV, de Djoliba FM, mais aussi nos internautes, nos followers qui nous regardent actuellement sur nos différentes pages digitales, les pages Facebook, mais aussi la page YouTube et les téléphones, nous l'avons dit, c'est toujours le 65, 65, 50, 50. Et voilà, pour en tout cas, comment dirais-je, pour ceux qui sont installés à l'étranger, c'est le 65, 65, 550, 50, mais il est précédé du 00 223. Voilà, donc nous allons poursuivre cette émission et avec cette rencontre qui est en cours actuellement entre Maliens et Burkinabés. Le score n'a pas connu d'évolution, c'est toujours 2 buts à 0 en faveur du Mali. Pardon? Mali ou Burkina? Ah, ok. Donc, on me signale que le Burkina vient donc de bénéficier d'un penalty. Si éventuellement ce penalty venait à se concrétiser, en tout cas si on arrive à le transformer, ça va réduire le score et cela va quand même nous offrir en tout cas une fin de match très houleuse, on va dire ainsi. Voilà, parce qu'il reste quasiment une trentaine de minutes. Voilà, la deuxième période vient de commencer à peine. Alors, voilà, nous allons donc rester vigilants sur ce penalty. Et là, il sort, voilà, c'est entre les mains de Djigui Diarra. Voilà, Djigui Diarra qui est un jeune aussi, un jeune très talentueux, en tout cas qui garde très bien les cages maliennes. Alors, voilà, le portier malien, Djigui Diarra, c'est un jeune, en tout cas gardien, qui fait de bonnes choses, en tout cas dans sa zone là-bas. Et donc, tous les regards vont donc être rivés donc, sur le jeune portier malien, Djigui Diarra, qui, on ose espérer, va quand même réaliser un arrêt fantastique pour pouvoir sauvegarder sa cage toujours inviolable. Voilà, et donc, nous osons croire, nous allons suivre en tout cas cette deuxième période, sinon ce penalty, toujours avec M. Youssouf Sangaré, qui en tout cas tient à nous accompagner, même s'il n'y a pas d'auditeur. Voilà, Lamine, lui, il est très occupé sur ses machines, en train de s'affairer à d'autres activités, parce que ça ne finit pas, le travail des techniciens, le travail des rédacteurs, ça ne finit pas, sonnier, là, infini, et tout commence. Donc il y a d'autres émissions qui sont donc programmées. Voilà, Youssouf. Voilà. Donc, malheureusement, notre portier n'a pas justement pu arrêter ce penalty. Et donc, on nous signale que le Burkina Faso vient donc de réduire le score. Voilà, par un penalty. Donc, penalty transformé par le Burkinabé. Donc, le score n'est plus qu'à 2 buts à 1. Donc, toujours en faveur du Mali. Alors, il va falloir être vigilant. Youssouf, n'est-ce pas que je pourrais faire un bon speaker, sportif aussi? Voilà. Voilà. Et il y a l'infatigable Oustaz Doucouré depuis la France qui nous dit également que le Burkina vient de marquer un but. Merci Oustaz Doucouré. Heureusement que Oustaz aussi est là pour nous accompagner.
Je ne suis pas seul ici. Il n'y a que les pelles qui nous manquent pour nous apporter du lait. Youssouf Sangaré, si on peut avoir quand même un bidon, sinon un bol de lait, ça fera du bien quand même. Ah. Là, c'est sérieux. Youssouf dit qu'il ne va jamais m'offrir du lait tant que tonton Yatassaï n'a pas envoyé son mouton de Ségou. Aïwa. Donc, Yatassaï, si vous êtes à l'écoute, Youssouf dit que lui, il est prêt à m'offrir même une vache, hein, à condition que vous nous apportiez le mouton promis. Parce que vous l'avez quand même rappelé, hein, lorsque le train va démarrer. Voilà, le train a fait plusieurs tours, hein, voilà, Kaï, Bamako, Maïna, tout ça, Toukoto, ça a été une grande fête, hein, et la deuxième phase aussi est en cours parce que le train a fait un second essai il y a tout simplement quelques jours de cela, voilà. Donc, Youssouf me dit, oui, le lait, ce n'est pas un souci, hein, à condition tout simplement que tonton Yatassaï s'exécute en nous amenant de lui-même, de ses propres mains, comme il a dit, hein. Voilà, donc Moussa Sanogo aussi est là, et il veille au grain, il m'envoie aussi les textos. Voilà, merci. Donc je viens d'apprendre que voilà, le score a été réduit du côté burkinabé. Alors on va donc continuer, hein, pour parler de cette rencontre qui est toujours en cours entre Burkinabé et Malien. Nous l'avons dit, le score c'est encore toujours 2 buts à 1 en faveur du Mali. Et donc il va falloir aux hommes de Eric Chekouchel d'être prudents, vigilants. Voilà, un penalty, oui, que Dieu nous en préserve d'autres. Voilà, donc c'est un peu ça. Et voilà, et avec ce penalty qui vient d'être réalisé aussi, cela peut peut-être donner une autre, en tout cas un nouveau souffle, hein, en tout cas cette équipe burkinabé aussi qui dit mais pourquoi pas, et nous aussi on peut, donc ça peut les requinquer davantage, ensuite aller n'est-ce pas, au charbon. Et donc il est important que l'équipe malienne, en tout cas, fasse preuve, en tout cas, de beaucoup de sérénité, hein, de beaucoup de sérénité pour ne pas paniquer. 2 buts à 1, c'est déjà bon. Le plus important, c'est les 3 points. Ah, quelqu'un nous fait l'honneur d'être là. Allô là. Allô. Wa alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kudi basi no. Ba alhamdulillah ba ko. O jaranye ne faybe kan woli ga borojme. Cheikh Mar Fole Mutula Karamo. Karamo. Nam. Dimba do kudi basi. Alhamdulillah. Balonko yi fela ko yede. Ah? Ngo balonko yi fela ko yiwa. Bon, balonko te fela ko o dura le tere ni le ga han ba to era nga bo am na bien gono ko ka to ga anda do balonko la me. Anga bo jume ngono? Ah? E ko kanga bo jume ne kono? Me ngo balonko te fela ko ngonga. Awo. Comme dinamo akaka tendo be no ni nyaba la na do se la ke tendo ka no la ou cela la ya conseil du bela de ma. Awo. Voilà ça et mo ka te tout do. Awo. Voilà donc no hele sa wore mere an kuma an yi bo bolo kula ko an ga tele o nanga problème na plan mais on est là mon ko do mo ka do na ko Burkina ni Niger ni Mali de ka alliance ni. Bon, ou athlète à la Kadaka, Jamana, Yemo, Boulou, Norman, à la population, la personne qui a atteint le droit du Nord. Ok. Voilà, Ballon et bien que la main de Bachita, en bas, donc, pour manier qu'à Victor, à Caperti, surtout à Triviano. D'accord. Mali de l'Europe de la. Vous dites à Ouka, donc, pour Burkina, Mali de la Gébi. Awo. Bon, donc, on va acquis la minimum d'un break de donc pour un milliard de roupies. Awo. Bon, encore la donc, et les ayants tout qui n'est pas droit de monter avec ça, bien fait à la noble, on a pas mal de boulot du moment. Ok. On est qui va donc, on est à pour Ivoirien au Canada, que son d'autres, commis, Mohamed Dana, commis, il doit lui la pour manifestation de tout agressif. Quoi du mengue? Oni mɔgɔ gagne na manière mana gagne sans qu'on y move de la capo pour le manifestation qui est dans les rues après là-bas. Voilà, comment agresser quoi. Comment agresser? Voilà. Oui, mais est-ce que nous pouvons nous cramer? Est-ce que maman a eu croché nous pouvons nous parce que n'y a pas qu'à la dire, on a joué mon bé Côte d'Ivoire depuis ni bité fou 600. Est-ce que Gela ou sera depuis nous 4 lignes bité?
ne ka fɛn dɔ de f'i ye i b'a dɔn mɔgɔ t'a to ko fitinɛ ka na i ka sɔrɔ k'a fɔ k'i b'a kunbɛn n'i y'a ye ko ko bɛ yen n'i y'a mɛn rumeur la awɔ i se ko ladilikan fɛn o fɛn k'a di cɛ n'o cɛ i bɛ ladilikan de di kɔrɔ pour que ka précaution t'a la o bɛ se ka kɛ voilà donc kuma laɲini o de cɛ n'o tiɲɛ tɛ o donc ladilikan de bɛ kɛ sababu ye a sɔrɔ adamaden bɛ kisi ka bɔ fɛn caman ma ok an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn donc maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ manifestation sugu dɔw bɛ yen olu kana to u k'o kɛ yen nɔ ok voilà parce que an y'a ye ala yɛrɛ faso jamana kan yan nɔ an y'a ye mali janyina donc an b'a ye k'a fɔ mun kɛra yan nɔ an bɛɛ lajɛlen y'a ye awɔ bon an dun y'a ye fɛnɛ Côte d'Ivoire fɛnɛ n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a tɔgɔ ye Côte d'Ivoire fɛnɛ ko a fɛn bɛ a tɔgɔ ye éducation bɛ a population fɛnɛ la an y'a ye k'a fɔ u basigi min kɛra a kɛra sababu ye u taara ka taa Nigériw yɛrɛ ka yɔrɔ dɔw ci sani hakili y'o kumakan mɛn awɔ bon mɔgɔ min bɛ u yɛrɛ ka jɛriw ka fɛn to défaite la bon n'o tigilamɔgɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko o ko bɛ nin kɛ mɔgɔ wɛrɛ la kɔni dɔw la i kan ka ladilikan di i ka mɔgɔw ma voilà donc an ka kuma laɲini ye je répète a tɔgɔ de basigi min kɛra a tɔgɔ de an y'a ye k'a fɔ u taara ka taa jɛriw ka yɔrɔ caman ci ka taa arbitre yɛrɛ fɛnɛ ka taa ale ka yɔrɔ caman ci cɛnni caman kɛ a tɔgɔ de Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔ yen nɔ k'a da ka k'u ci la bon ni mɔgɔ min y'o kɛ bonya t'u yɛrɛ dama la bon n'a fɔra ko o tigilamɔgɔ ko ko n'a ye nin kɛ k'an bɛ nin k'aw la donc a ka kɛ i kan k'i ka population i k'a ladi k'a bilasira d'accord k'an b'a fɔ voilà laɲini y'o de ye k'u hakili to u yɛrɛ la o yɔrɔ fɛnɛ la bala baasi tɛ voilà komi an b'a ye k'a fɔ bon ko in tɛ ne ka intérêt ba mais toujours diinɛmɔgɔ i kan ka précaution de kɛ walasa mɔgɔ bɛ se ka kisi siga t'a la ka da ka wajibikan yɛrɛ kun y'o de ye siga t'a la hali n'i y'a ye an b'a fɔ ko ala ko ta kira ko ta donc sɔrɔ parce que a bɛɛ n'i ye nin kɛ hɛrɛ b'a la n'i ye nin kɛ kɔlɔlɔ b'a la baasi tɛ voilà donc mieux vaut prévenir que guérir siga t'a la karamɔgɔ an bɛ i fo la bonne continuation merci bien karamɔgɔ an bɛ karamɔgɔ fo muntugula belebele a n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ka muntugula bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la bilasirali ala k'a don kulo kunnandu la an bɛ dugawu don kɛ sijan ani kɛnɛya ala k'a di ani ma yarabi ala ka mɛn ka ɲɔgɔn lamɛn ala ka hɛrɛ kɛ ani ye ka joliba kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan nɛgɛjuru sira an y'o de fɔ Yusu Sangare 65 don 65 50 mali burkina faso yala aw bɛ se ka mun de sɔrɔ ka bɛn n'a ye karamɔgɔ ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na ayiwa ŋununŋunu kuma dɔ bɛ sen na donc an ka hakili to a la sinon a bɛna kɛ fitina ye ani ɲɔgɔn cɛ ala kan an bɛɛ lajɛlen kisi sabula maa bɛ ko daminɛ don nka i t'a dɔn a bɛna laban cogo o cogo la hakili ɲuman an bɛ deli yarabi ala ka di an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka kanubagaw fo halisa Yusu Sangare mali kɔnɔ ani mali kɔ kan dante foli min na an y'o de fɔ an bɛ hukumu kɔnɔna la u bɛ tali kɛ kan 2023 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ an b'a ye nin y'a taliko 34 ye donc nin waati na halisa mali ani burkina kɔni bɛ ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ ko mali ka fila burkina ka kanangolo donc ko bɛ ka taa o cogoya kɔnɔna tan ni ko tora ten tɔ ni ka sɔrɔ ko ayiwa yɛlɛma ma k'a la fiyewu mali ni burkina an b'a ye k'a fɔ ko mali kɔni bɛ ayiwa qualifié ni ka taa quart de finale la ni quart de finale ko bɔra la mali fɛ yen nɔ ani burkina ani Côte d'Ivoire na ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa an b'o kɔni hukumu de kɔnɔna la an n'o de ka surun sisan nɔ donc halisa k'a ladɔnniya k'a fɔ ko match bɛ 2-1 na ka taa mali kanu na halisa donc ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la sanga ani waati ka bɛn ni jamana lahalayaw bɛɛ lajɛlen ni ko samata sɛgɛ a bɛ mali de kofɔ donc a ka kan an k'olu fana dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye ka aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waleɲuman dɔn Yusu Sangare an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ni ayiwa gɛlɛyaw bɛ baara la donc kuma dun man di da kelen na ni a b'o cogoya la ten ayiwa a fɔ na miniti 30 sɔrɔla baro kɔnɔna la an tɛ a sonsori sabula ayiwa a ma nɔgɔn dɔɔni an bɛ taa ɲɛfɛ halisa kɔni ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ladɔnniya Lamine ala k'i changer ala k'i changer Lamine ka taa ɲɛfɛ halisa ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo halisa mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an y'o de fɔ mali ni burkina bɛ ɲɔgɔn na nin wagati na cɛlu bɛ 2-1 na ka taa ayiwa mali kanu na nin sangane na tɔlɔn kɔni bɛ sen na halisa n b'a dɔn an ye miniti 20 ni dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔna la miniti sanga 2nan na a bɛ n'a fɔ ko ayiwa mun kɛra o de ka ca ni mun tora donc halisa an ka jɛ ka hakiliw kɛ kelen ye
laɲiniw ye mun ye o fɛnɛ na sabati an bɛ dugawu dɔn kɛ yarabi sebaya ala ka di setigi ma awɔ mun bɛ se kɔni ala ka sebaya d'o ma sabula baara bɛ talikɛ nin kan an ye mali an ye burkina bɛ an ye ivoirien an ye sénégalais an ye nigérien an ye tchadien an y'a bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ bɛ afrique de kofɔ donc mais bon bamananw ko ten fɛnɛ ko ni sanfiɲɛ wulila bɛɛ bolo de b'i yɛrɛ fɛnɛ kunna donc an bɛ ala deli yarabi halisa ala ka nɔgɔya halisa ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo lamine kulibali nɛgɛjuru sira ala bila dɛ 65 don 65 50 i ko k'a fɔ ko an t'a bila k'an bɛ continuer yan nɔ ayiwa basi tɛ baara n'a tɔcogo don i k'i sago bɛɛ kɛ o fana y'i se i bɛ se o de fɛ na o basi tɛ halisa an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na maka bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na nɛgɛjuru an y'o de fɔ 65 don 65 ni ayiwa miniti ye sanga 30 ɲɔgɔnna sɔrɔ n'ala sɔnna ma ni an ma sɔrɔ an bɛ bi ta in ɲɔngiri yan nɔ sabula an b'a dɔn kan in kama maa caman i b'a faamuya maa caman fɛnɛ ka programme fɛnɛ fɔlen n'an kan an kɔni y'a kanu ka continuer ni programme normal ye gɛlɛya an ma yɛlɛma foyi don a la donc parce que b'a dɔn ko ma nɔgɔ heure tɛ kelen yɔrɔ la fɛnɛ donc a bɛ se ka kɛ ni heure de fɛnɛ na dɔ fɛnɛ bɛ ni heure sɔrɔ ka jamakanw na mais n'a tɛmɛn'o fɛnɛ kan a bɛ kɛ gɛlɛya dɔw wɛrɛ fɛnɛ ma donc ɲɛmɔgɔso y'a laɲini quand même ko ka ayiwa continuer ni heure kelen ye ni sunkalo yɛrɛ kɔni tɛ peut-être que gɛlɛya ba tɛ yen nɔ k'a fɔ ko an bɛ heure falen ni an ka jamakanw ye donc c'est vrai kan ye fɛn belebele don mais okumu kɔnɔna la komi an fɛnɛ ka baara bɛ tali kɛ kunnafoni kan o y'an ka baara fɔlɔ ye donc a ka kan ayiwa an ka maaw comment dirais-je kunnafoni ka kuma da d'u ma fɛnɛ parce que o fɛnɛ ye kunnafoni cogoya dɔ yɛrɛ ye ka kuma da di bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka se ka don ka hakilinataw di fɛnɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn lamine kulibali an bɛ ayiwa bi ta in sɔsɔrɔ yan nɔ ka aw yɛrɛ fo dibila baarakɛlaw dantɛ foli min na Isu Sangare bɛ yen nɔ e yɛrɛ lamine kulibali bɛ yen nɔ fo ka taa se Salimata Woyidara ma an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo dantɛ foli min na radio fan fɛ Sikasokaw ka Katikaw Demandi ko don Boubacar Traoré Garan bɛ yen ale fɛnɛ ka balontan ko tɛ ten dɛ ale ka balontan ko tɛ ten fiyewu an bɛ Boubacar Traoré Garan bɛ fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala m'an ka jɔnya juru jɔ an na aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ sanga ni kunkurunin kɔnɔna la jamukan dɔ bɛ yen nɔ ko ma ko jɔ kɔnɔ min jamukan in na bɛ ɲɛnamaya Musa Tɛmɛne fɛ nka dalilu kama ale bɛ Sewarekaw fɛ yen nɔ bi ni ala sɔnna ma aw ni ne na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ani le numéro 10 bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni numéro 10 ye Alhaji Kawu Isa Kawu Jem an na ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura tuguni ka se ka dalafalen baro kɛ ka bɛn ni jɔ kɔnɔla jamukan ye an b'a fɔ a ɲɛna k'aw ka sɔrɔ to joli wala sɔɔni aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasala. Falili boutique ale filɛ nin Badalabugu Falili couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima bɛ ka aw bisimila ko cɛ ɲina téléphone 82 30 00 00 Falilu fɛ ye ko ye fɔ ko ban. Dit à faux, le débat du soir, interactif.